Hamadam ni ala ye ka soli kɛ Mamadu kan ni ala sɔnna ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di fɔlikɛla bɛɛ lajɛlen ma filɛbaga ani lamɛnbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don waati na Zigiri Plus la numéro 1 de l'actualité musulmane ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma 100% n'ala sɔnna ma ni y'an sigilen an ka émission mandi kan turabu kɛnɛ émission bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawulon Ndiaye ni belebele bɛ jɛ ka kɛ professeur Makan Sise i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛmaa la cogo min na n'ala sɔnna Morikɛ salamu aleykum alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn o kɔfɛ Sila i yɛrɛ b'a dɔn an nisɔndiya bɛ bi surtout an b'an ka bamananfini na n'o y'an ka laadalafiniw ye alhamdulillah an bɛ Zigiri Plus promoteur an b'a fo o kɔfɛ an bɛ e yɛrɛ Sila fo an bɛ Zigiri Plus promoteur ka baarakɛla bɛɛ fo an b'an ka bɛnkɛ baro fana an bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma o kɔfɛ an bɛ an kanubaga bɛɛ fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an tɛ ɲinɛ an ka turabu masaw kɔ Bɛlɛdugu turabu masaw Baningo turabu masaw Jitunu turabu masaw k'an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɛbɛkɔrɔlen bɛ an ka laturu kɛnɛ la nin waati na k'an b'a bɛɛ fo alhamdulillah inshallah folikan mɛnna bɛɛ lajɛlen a laminɛ wa bɛɛ lajɛlen ye foli fana segin ma Morikɛ ni ala sɔnna ma bi an ka turabu kɛnɛ kan an kɛmɛ ka ko dɔ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la i yɛrɛ b'a fɔ i ka kumaw na tuma bɛɛ ko hadamaden n'i bɛ ala wele i b'a wele fɛn fila la ala kisi nin ma walima ala sɔn nin na o y'i yɛrɛ ka kuma dɔ ye bi an mɛnna k'a sɔrɔ sa an mɛnna k'a ɲini ala fɛ a k'a d'a ma fɛnw bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ nafolo sɔrɔlen denw sɔrɔlen fɛn bɛɛ sɔrɔlen hadamaden bɛ mun ɲini k'i kisi k'i tanga ka bɔ juguyaw ma bi min fɛ an ka kuma nunkɔrɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na a juguya daga alhamdulillah n'ala sɔnna Sila nin diyara n ye ne y'o f'i ɲɛna n ko laturu ye lumière de ni dɔnni ka teli laturu y'a teliman dɔ ye ni dɔnni tɛ yɛlɛma laturu ye yɛlɛmabali dɔ ye surtout da magara turabuden mun na bi n'o ye nuhunkɔrɔ ye bamananw b'a dɔn nuhunkɔrɔ juguya so don turabuden mun don ne y'a f'i ye n ko turabu tilalen bɛ 4 sigiyɔrɔma 4 don o ye 16 ye ji ye 4 tasuma ye 4 fiɲɛ ye 4 bɔgɔ ye 4 o bɔgɔ 4 na nunkɔrɔ y'o bɔgɔ dɔ ye adamaden ala y'i da ka bɔ bɔgɔ la wa n'an fatura fana an bɛ sigi ka taa o bɔgɔ kelen de la ne y'a f'i ɲɛna Sila ko i mana dabali dɔn togo o togo i ka dabali tɛ se ka su minɛ i mana se dabali la togo o togo i ka dabali tɛ se ka fɛn kɛ su la dɛ nunkɔrɔ bɔgɔ dɔn nun ye bɔgɔ mun fana ye bɔgɔ dɔw ko n'i ye cɛncɛn i b'a dɔn n'i ye senni kɛ ka dingɛ sen i bɛ taa se bɔgɔ dɔ ma cɛncɛn ni bɔgɔ ɲaaminen don ɲɔgɔn na dɔw ko nunkɔrɔ ye bɔgɔ dɔ ye o nuhu mun filɛ nin ye turabu juguyaso don a tɔgɔ dara juguyaso la mais nuhu bɛ ɲuman kɛ i n'a fɔ nunkɔrɔ bɛ juguya kɛ cogoya min na bon kɛrɛnkɛrɛnnama i da magara a daga mun na fɔlɔ an ka donso cɛkɔrɔbaw an'an ka dɔnnikɛlabaw minnu tun bɛ laturu dɔn n'i ye nin daga in ko n'o tɔmi ye tɔmi 6 de san 6 kɔnɔ ni cɛ o cɛ ye ko dɔ kɛ a bɛ se k'a ma o de kama o y'a wele ko nuhu daga nuhu daga dɔw b'a fɔ ko denɲɔ ni juguya denɲɔ ani juguya turabu masaw tulo bɛ ne la kosɛbɛ nunkɔrɔ mun filɛ nin ye nin daga in Sila nin bɛ baara ni balajolu de nin daga in sɛ dɔ b'o b'a wele ko juguni sɛ ni ye dagaju ye Sila nin ye dagaju ye Sila nin daga ye nin ye daga ye n'i y'a ko mɔgɔ k'i juguya a ka tila ka segin ka n'a f'i ma ko karisa cɛ n'i ma yafa ma n ka ko bɛɛ tiɲɛna karisa b'i yafa ma anw de tun ye ala deli baara kɛ ka taa don kaburu dɔ la n'i y'a ye ka wari bati sigi anw de ka dun ninnu daga de b'a kɛ cɛ ka n'a fɔ muso ɲɛna ko karisa b'i yafa ma dɛ n'i y'a ye bi na i tɛ ka se ka furu ne tun taara morikɛ dɔ fɛ o ye sɛbɛnden dɔ bila ka di yan n taara don sebesun dɔ kɔrɔ walima n taara don jalasun dɔ kɔrɔ walima n taara a genge sisan dɔ lili jɔyɔrɔ la i bɛ yafa ma nun daga de b'a kɛ nun daga de b'i b'a dilan k'i kɔ a la n'i y'i kɔ a la ɲɛmɔgɔ i ka maa dɔ bɛ n'a fɛ ɲɛna ko karisa ko cɛ ni b'i labɛn karisa ni karisa bɛ ka janfa dɔ latigɛ ka ma nun daga de b'a kɛ nun daga de bɛ se k'a kɛ sinamuso ma dɔ in bɛ ka dɛsɛ ka kɔnɔ ta ka n'a fɔ cɛ karisa bɛ yafa ma dɛ ne de tun taara i kɔnɔbara n taara ala deli baara k'a la i kana den sɔrɔ ni den sɔrɔ a ka tiɲɛ nun daga de b'a kɛ
nun daga kolen k'i ko ala n'i y'a sɔrɔ ni mɔgɔ kɛmɛ ka ala deli baara k'i kama n'i donna bolimafɛn kɔnɔ bolimafɛn ka to n'i ala a tigi bɛ wuli ka n'a f'i ɲɛna ko karisa bɔ i ka mobili mun n'a tiɲɛni ye sanja in na n'i ma sa la i bɛ fɔ a ma ne de kun sɛbɛnni nɔ baara k'a don a la walima ne de ye baara dɔ kɛ mobili bɔgɔ in na k'a kɛ walima n'u daga k'i ko daga in na mɔgɔ ka n'a f'i ɲɛna ko karisa n'i y'a ye i ka denw si tɛ ka don da la anw ka juguya dɔ don an ye ala deli nasi dɔ kɛ ka taa bɔ a ka du kɔnɔ den sɔrɔla du in kɔnɔ a si tɛ ka kɛ fɛn nun kɔrɔ de b'a kɛ ale daga in ne bɛ ni daga in dilan dimitɔ woro bilenman 100 juguni sɛ a 2 cɛman ni musoman bilenman balajolo 100 balajolo 100 nin tɛ moriya ye dɛ nin tɛ moriya ye mais nin ye laturu ye Allahu Akbar sila gindo dɔ bɛ nin nun na n'i b'a baara hali bolola nɛgɛ tɛ k'i tɛgɛ la waati baara don bɛɛ nin daga in a tɛ dilan don bɛɛ k'a fɔ k'a bɛ dilan don bɛɛ ni daga to yen kalo mana jɔ kalo araba fɔlɔ n'a y'o jɛ juma fɔlɔ a bɛ dilan 2 wa a bɛ dilan waati jumɛn fana a bɛ dilan ka bɛn jate dɔ ma n'o ye fajiri waati n'o y'a jɛ dalu in tɛ se ka dilan ayi non ni fajiri heure dɔ y'a jɛ dɔrɔn a tɛ dilan wa n'i b'a daga dilan fana maa mun bɛ daga in dun n'i y'a daga dun a tile 7 e maa mun ye daga in dun tile 7 i ni muso tɛ da cɛ fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ ten gansan sa siga t'a la sila n ko fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ ten gansan siga t'o la a daga min don to so mun kɔnɔ muso o muso n'a bɛ laada la hali ni muso kɔnɔma n'a donn'a kɔnɔ ka sɔrɔ a tile 7 ma dafa kɔnɔ mun don kɔnɔ in tɛ ban kɔnɔ in bɛ tiɲɛ Allahu Akbar tiɲɛ ma ban koyi siga t'a la nin daga in ni bamanan bɛ jɛ i ni turabu masa bɛ jɛ laturu ko kunna minnu bɛ turabu ŋana dɔn i b'u bɛ jɛ u bɛ ko bɛɛ kɛ mɔgɔ tɛ n'u daga dilan ka d'i ma Allahu Akbar u bɛ se ka kari ka laturuden dɔ d'i ma i b'a baara i b'i kɔ a la nka nin daga nin tɛ d'i ma sila mɔgɔw ka ko tiɲɛni c'est à dire u ye dabali kɛ k'a ka ko tiɲɛ k'a ban pewu k'a mago sa ko non k'a tɛ kɛ fɛn ye ni ye nun daga d'a ma n'a y'a ko maa o maa y'a juguya bɛɛ mago bɛ sa wa u bɛ tila k'a ye sanfɛ nun de b'a kɛ Allahu Akbar i ma ale sina kɛ n'Alahu Taala ya nun filɛ nun ye 2 1 n'i y'a yɛlɛma dɔrɔn i b'a a bɛ Alahu Taala di ma Alahu Taala jumɛn ko Alahu Taala ye sira di Alahu Taala sira di don nun ye jumɛn nun ye bɔgɔ de Alahu Taala la sira don sira jumɛn don a lajɛ ni Alahu Taala la 1 1 2 sira don tasuma don ko dɔ bɛ yan Allahu Akbar n ko turabu dɔlaw tulo bɛ na ko dɔ bɛ yan donc o kama ale daga in n'i y'a ko a kolen kɔfɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ a kolen kɔfɛ tile 6 hali mun b'a ko n'i ye muri n'i ko a la n'i ye dabalikɛ mɔgɔ la a b'i sigi i yɛrɛ ma kana kɛ non kana kɔrɔbɔ n'u daga filɛ n'i y'a ko hali ni mɔgɔ 2 sigila k'i kɔrɔfɔ n'i ma farati kelen bɛ wuli ka na f'i ko karisa ko a cɛ ye nin f'i kɔfɛ dɛ k'i ye nin fɔ dɛ n'u daga de b'a kɛ muso mun bɛ n'a ka furuko banana n'u ko jinɛ bɛ k'a mago sa ma cɛ sɔrɔ n'i ye nun daga d'a ma ko ale tɛ ko don ale da ye tile 6 muso tile 6 cɛ tile 6 nun kɔrɔ daga la muso turabu la ale da ye tile 6 ye muso ye tile 6 cɛ ye tile 6 a banna a tɛ ko tuguni a tɛ ko tuguni o kɔfɛ i t'a ko bon minnu bɛ extérieur fana la an b'olu ta dilan k'a ban ni minnu bɛ Espagne Italie jamana ninnu kan n'a ka di an b'a ci ma DHL la n'i y'a sɔrɔ a kotogo bɛ f'i ye i b'i ko a la ko waati de b'a la kotogo de b'a la mais n'i y'a koli daminɛ sila hali dɔw ka tile 6 ti ban fɔlɔ dɔw bɛ commencer ka ko dɔ ye sogo la fɔlɔ k'a fɔ ko daga dir'i ma ɲɛ in ko a la a bɛ ɲɛ a ti ɲɛ ou bien ɲɛ daga ko a bɛ cogo di dɔw ti b'a la ko la fɔlɔ mɔgɔ minnu commencera k'i ka ko juguya minɛ dɔw bɛ commencer k'i wele daminɛ fɔlɔ k'u ka yafa n'i m'a kɛ ko dɔ bɛ k'i la o n'u bɛ taa ale bɛ siri tigɛ di dabali minnu bɛ yen n'a kɛra ka tɛmɛ a mɛnna parce que siritigɛla bɛɛ tɛ se ka dabali gɛlɛn dɔ wuli mais nun kɔrɔ tɛ ten o de kama i m'a ye jugu ni sɛ bɛ n'a la hali n'i taara laturudala fɛ n'a y'i ka laturu da sisan i b'a ye ni juguya nana la n'a m'a f'i ɲɛna k'i ka dimitɔ woro bilenman ɲini i bɛ taa sɔrɔ n'a ye saraka dɔ f'i ye dɔrɔn a bɛ taa f'i k'i ka taa dimitɔ sɛ dɔ ɲini a bɛ jugu ni sɛ dɔ f'i ye k'i ka taa o ɲini k'i k'o k'a saraka ye mais an ta in na n'i y'a daga don k'a ko si la a dabali banna n'o kana siran ale kɔfɛ i tun tɛ kɛ cɛ ye tɔrɔbɔŋanaw bolo n'u b'i kɔni na hali sini kɔrɔtɛcogo bɛ bɛlɛduguma kɔrɔbɔ hali sini
dugu bi dugu la cɛw bɛ yen n'u y'i siri ti wuli n'u y'i ferege ni mɔgɔ bi sa bon an ka kɔfɛ mɔgɔ 100 de bɛ yen mɔgɔ caman de bɛ yen dabali mun bɛ kɛ siri mun bɛ kɛ i bɛ taa bitigi dɔ sɔrɔ a ka yɔrɔ la dɔ kɛ mɛ ka dibita woro baara ka ban miseli la ka taa fili ka yɔrɔ e bɛ taa ka taa dɔw fililen sɔrɔ i b'a fɔ ko mais ko ce sont des histoires i b'a ye tile filanin o kɔfɛ bitigi bɛ commencer ka benni daminɛ i mago bɛ sa ka mɔgɔ baara wari la k'a ci a ma ala deli wari la ka wari d'a tigi ma a yɛrɛ bolo bɛ maga wari la o y'a ka nafolo ko tiɲɛni de juguya de b'a kɛ ka du jate minɛ duden bɛɛ ka cɛkɔrɔba kun ko sa ka denw de b'a kɔnɔ k'a bɛɛ baara k'a ban si tɛ kɛ fɛn ye dukɔrɔ du filɛ nin ye mais duden si tɛ don da la juguya de b'a kɛ juguya de b'a kɛ i b'i ka so jɔ k'a ban so yɛrɛ dilan k'a ban i tɔ tora fitinin dɔrɔn ko so bɛ ban o bɛ dabali kɛ k'a taa don i mana nafolo sɔrɔ ni hakili jigila ye so la non o ye mɔgɔ sa de juguya de b'a kɛ ka adamaden to i kalan na diplôme b'i bolo k'i dɛsɛ ka baara sɔrɔ juguya de b'a kɛ juguya de bɛ na ka maa ka garijɛgɛ ko kɛ nkalon ye a juguya bɛ na ni juguya nana i kama a bɛ sɔrɔ ko kɔ la i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ dawula b'a la artiste don a bɛ se ko bɛɛ la mɛ o bɛ dabali kɛ k'a siri k'a ka ko bɛɛ kɛ a ka ko tɛ taa yɔrɔ si juguya de b'a kɛ bon olu dɔw wulili dalu dɔw ka teli ni dalu dɔw ye dalu dɔw tɛ sini dalu dɔw tɛ sinikɛnɛ o turabu y'o dɔ ye ni juguya daga in nin tɛ sini ye nin tɛ sinikɛnɛ n'i ye nin koli daminɛ su in na i b'a dɔn k'i donna ko dɔ kɔnɔ dɔnni kɔrɔ kɔni n'aw yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri cɛ anw ye ninnu sɔrɔ cɛ minnu bolo i bi san 10 k'u bolo o tɛ nin d'i ma koli la cɛkɔrɔba bɛ se ka kari a turabu masa bɛ se ka kari a bɛ yiri dɔ d'i ma i ka taa ko a bɛ se ka kari a bɛ se ka furamugu dɔ d'i ma taa nin ɲɛji la i k'i ko a bɛ siri tigɛ la mais turabu dala minnu bɛ laturu masaw n ko m'olu de ma dɛ n ko minnu sigin bɛ bɛlɛdugu yan wo la n ko m'olu ma minnu bɛ bani kɔ wo la ko m'olu cɛkɔrɔba minnu sigin bɛ karɔ jamanaw na n'u sigin bɛ u tɛ kɔrɔbɔ ni daga bɛ bila hali so mun kɔnɔ n y'a f'i ɲɛna muso kɔnɔma n'a donna kɔnɔ tiɲɛna n'a tɛ kɔrɔbɔ n'i y'a ko ale ye résultat tile 6 don mais n'i y'a ko a banna kana daga ko a kɔ kana siritigɛla i kɛ siritigɛla bɛɛ k'a kɔfɛ ni ala sɔnna ma aw ka bonya kama ɔ ko ka ca ni ala sɔnna morikɛ daga in a labɛnnen bannen de bɛ yen wa walima ni mɔgɔ min wele kɛ ko mɔgɔ b'a la a bɛ labɛn o ye sila hali su in na ne bɛ n ta k'o daminɛ Allahu akbar a faamuyara daga in ni ne da magara fɛn o fɛn na se ka o labɛn na banna so a daminɛ an bolo so o banna ka ban ni ala sɔnna ni ala sɔnna donc o b'a yira daga in a bannen bɛ morikɛ bolo mɔgɔw ka weleli kɛ dɔrɔn k'a ta k'i ko a la cɛbakɔrɔ i man ka kɛ i n'a fɔ papayi ju ni mɔgɔ magarila dɔrɔn i taara e kɔni hali ka kulusi bila k'a di musow ma bɛɛ lajɛlen kan k'i ko a dama ka bɛɛ la cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba hadamaden n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i ma kisi jugu tɔɔrɔ ma i ma tila fɔlɔ bɛɛ lajɛlen ka nin tangana ye sen o kɔfɛ an bɛ fɛn kelen fɔ a la ni muso bɛ laada la o tɛ maga daga in na ok f'i ka tila ni muso bɛ laada la daga in tɛ d'i ma i tɛ maga daga in na d'accord k'a fɔ k'ale ka n'i kɔni kɛ bɛ laada la dɔrɔn daga in to yen voilà n'a b'i bolo mara la i b'a bila yɔrɔ la i bɛ laada la hali a bɛ so mun kɔnɔ kana don so kan ok n'ala sɔnna ma a explication tɔ morikɛ y'o ɲɛfɔ aw ye komi réseau la baara don wagati kow don wagati dɔw de dilen don a ma n'ala sɔnna ma n'a ni morikɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kungo ni ɲɛɲɛ min bɛ daga ko in na a bɛ n'o ɲɛfɔ aw ye a kan k'a sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ Mali kɔ kan aw bɛ indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 o numéro kelen min ka tɛmɛ a ka jaw kɔrɔ ni ala sɔnna ma nunkɔrɔ daga a juguya daga o de tun b'an bolo bi k'a lase kanubaw ni filɛbaw tulo kan n bɛ dan sigi bi émission na i bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ allahumma inni as'aluka bi ismikal kahharu allazi kaharta bihi jami'ul kalaika uluwan biha allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.